بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أستعيل ذكرك إلى مخابش خالي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أبي فليلا سيد DMS TV لا جبهة بلا جلما ملكنا ملكك أنك نبغى أنت نبغى أنك كرر نبغى نفلين ولا نمدوبي أو بلا جلني أو منتسجة هاتين حبيسي أبي أنا جمكون لا جه وجمكون دوني بو أولوكا كني لي أنسيلي وجمكون كنكا دوني بو كني عليه جمكين abisi DMS TV sanfɛ ka wele bila karamɔgɔw ma usaziw malimatu fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman an ka na ka jɛ ka kuma alisilamɛya tacogo ɲumanw ka kuma olu kan ni Alahu Taala ka jɛ an bɛ alamɛbagaw fo halisa k'a ɲini an dɛmɛbagaw fɛ minnu bɛ fɛ ka u sen don an ka jɛmukanw na u ka na ka nimero minnu bɛ ka tɛmɛ écran duguma ni wagati in na u ka olu ta ni Ala sɔnna ma o ni an ɲɛmaya bulu ma olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ sponsor fo ka taa se partenariat ma ni Ala sɔnna ma. An ka bi dɔnnibaw ka kɛnɛ i n'a fɔ sigi o sigi an bɛ thème dɔ de ta ka kuma o kan. An ka bi thème ale tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye l'éducation des enfants en islam denmisɛnninw ka lamɔ silamɛya ka taasira kɔnɔna la. An ye wele bila usazi ma bi ale tɛ mɔgɔ dogolen diinɛ fana kɔnɔna la o de ye usaza Adam Sise ka bɔ Badalabugu ka olu fɛ yen nɔ an bɛ a yɛrɛ fo ka imam Isa fo ale mun kɛra sababu ye k'a ni usazi lase ɲɔgɔn ma. An bɛna foli di usazi ma. Usazi salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah foli dina mi bolo kala se DMS TV la jabako mani kanu baga munu nebila ni wakati. Masha Allah alhamdulillah wa kafa wa salamun ala abdihi al-mustafa wa ala alihi wa man wafa. أقول سلام مني إليكم السلام وحبي إليكم أيها الشم الكرام. سلام يستحل به الكلام ومن أدب المحاضرة السلام يمحى بها غم وتنشره الصدور عواطف في الضمير لها ارتساب. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الله تعالى تندوني كوفه كسي أن النما كو چاما يني مسابين في أكو سورة أن كنتي محمد كا أنا كسود دونجي نما ما يسندني چبين سننراني ما سرافوا سالكما دوما. تمنى كوفه نشان مي الله جاب بلا جلين فنو DMS TV. Bi anyong soro kenenka mauma be ka fo ibini TV suivi folika ani walid mando talindo kanyashi auma ba fo ina ka jija kanije mon kan ko koroma do inshallah ame foli di en modérateur yere ma inshallah ne sida mesata inshallah ka fa ina ni chesri nga foli be en filmé ba ko yino ya cameraman yi wolu tay foli be ay wa ka wali su ko fe vraiment joro babu la ko ina ko sebe amala de la kan be so inshallah ya rabbi aywa utemele ko fe ga bo usaz hamidu anga babu kon na no de anga temu inshallah to do wala lamo silamɛya o kɔnɔna la mais somi an ka se silamɛya kɔnɔna ma an bɛ se ka dɔn lamɔ yɛrɛ ye mun ye. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala abdihi mustafa wa ala alihi wa man wafa. An bɛ i fo kosɛbɛ Seyda Maisata i bɔra ka ɲininkali mun kɛ yen n'o ye lamɔ ye. Lamɔ ye fɛn ye mun b'a la k'a fɔ ɲɛnɛmaya tɛ se ka taa k'a to. Lamɔ bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna na i komi an bɛ théorique fɛn minnu kala olu pratique. Donc lamɔ ye fɛn mun b'a la k'a fɔ ɲɛnɛmaya lasali don ɲɛnɛmaya nin don ɲɛnɛmaya gili don nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɔ lamɔ ma. O lamɔ mun filɛ yen i t'a sɔrɔ depuis lawale la fo ka se an ka bi waati in na a kuma bɛ ka kolonkolon mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔnnibagaw kumana la i komi maa minnu ma kalan olu kumana la jamana bɛɛ n'a ka lamɔ situation don i komi jamakulu bɛɛ n'a ka lamɔ situation don cogoya mun na. Donc o lamɔ in i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔw ka kuma bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen kɔnɔna na wali kelen point damadɔ kɔnɔna na o point ye jumɛn ye n'o de ye k'a fɔ ka lamɔ kɛ hadamaden jogo ɲɛnama bɛ se ka don maa la cogoya mun na a tigilamɔgɔ bɛ se ka baara kɛ a ka faso kɔnɔ a bɛ se k'a ka faso kanu a bɛ se ka baara kɛ a yɛrɛ ye cogoya mun na ni jogo ɲumanya ye kama sɔrɔ a kelen don ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ dafa ka di a ma. I bɛ t'a sɔrɔ maaw ka lamɔ tigilamɔgɔw ka kuma bɛ boli nin damadɔ in de kɔnɔna na e yɛrɛ ka ɲa i bɛ société min kɔnɔ ka tila ka dilanni lase o ma ka tila k'o société ɲa donc siga t'a la k'a fɔ ni maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲana société bi ɲa
voilà lamɔ ka kuma kɔnɔna la lamɔ togoya ka ca fo ka taa se a mɔdeli ka ca parce que lamɔ bɛ kɛ jamana fo ka taa se dugu kabila quartier i n'a fɔ fo ka taa se taasira fana ma alhamdulillah ayiwa an bɛ ɲininkali filanan min tugu o la Ustaz o de ye responsabilité jumɛn bɛ lamɔbagaw kan lamɔdenw. ok responsabilité jumɛn bɛ lamɔbagaw kan sɔnni an ka se o ma kumaden kosɛbɛ ka comparaison kɛ diɲɛ kɔnɔ lamɔ qualité minnu bɛ yen ka comparaison k'olu ni ɲɔgɔn cɛ surtout ka comparaison kɛ lamɔ siraw kan ani silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ. D'accord, an bɛna se o ɲininkaliw ma mais ok problème t'a la an bɛ taga ni ta in ye fɔlɔ. Baasi tɛ. Lamɔ ye suguya joli bɔra k'a fɔ sisan danfara jumɛn bɛ lamɔw ni ɲɔgɔn cɛ. to danfara mun bɛ lamɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a sɔrɔ i diɲɛ maaw ka lamɔ ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ maaw ka lamɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don fɛn mun ma i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ boli kɔlɔni kelen kɔnɔna na n'o ye diɲɛ kɛcogoya ɲuman in bɛ se ka kɛ cogoya mun na an bɛ se ka avenir ɲɛnama sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ cogoya mun na lamɔkɛlaw mana kuma lamɔ kan cogo o cogo u ka kuma tɛ bɔ in kɔnɔna na mais n'a nana lajɛ ka lamɔ lajɛ en islam i bɛna sɔrɔ silamɛya kɛlen don ka lamɔ défini cogoya dɔ la karamɔgɔkɛ kabako de don kabakoba de don ka taa ye k'a fɔ ni a silamɛya yɛrɛ tɛ yen i t'a ka définition lamɔ définition i t'a sɔrɔ lamɔkɛla fan si bolo i t'a sɔrɔ ani islam olu bɛ lamɔ défini ka kɛ fɛn jumɛn ye olu de b'a fɔ ko lamɔ ye fɛn ye fɛn mun b'a la k'a fɔ a bi hadamaden de lamɔ i komi an bɛɛ lajɛlen b'a kalama an bɛ hadamaden de lamɔ o lamɔ in fɛnɛ bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de o dɔɔni dɔɔni in fɛnɛ bɛ kɛ yala hadamaden ka côté jumɛn ko don an mago bɛ mɔgɔ farikolo dɔrɔn na ka dumuni d'a ma k'a mɔ k'a ɲa wa walikɛla an mago b'a ka hakili dɔrɔn na wa walikɛla an mago b'a ka kɛnɛya dɔrɔn na non a silamɛya ko a ka côté bɛɛ lajɛlen fɛ a ka niw ani ala cɛ ani maaw cɛ a n'a yɛrɛkun cɛ ayiwa a ka farikolo kɛnɛya fo ka taa se hali a ka kalanko ma a ka hakili a silamɛya bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen kan o bɛ kɛ ka bɛn sira jumɛn ma ala ye ɲɛnɛmaya dan k'a bɛn sira mun ma ayiwa hadamadenw aw danna a ye boli nin kɔlɔni nin kɔnɔna na a y'a kɛ tan a ye bɔ tan a ye don tan a y'a kɛ tan ka bɛn ala y'a fɔ cogoya min na kira y'a fɔ cogoya min na ɲɛnɛmaya yɛrɛ taasira ɲuman ye mun ye o fana bɛ kɛ mun kama diɲɛ i ka se k'o kunnaja sɔrɔ ka tila ka lahara kunnaja fana sɔrɔ est-ce que i y'a faamuya donc a silamɛya de ye lahara fara a ta kan ka fara diɲɛ kan i bɛ taa sɔrɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dannen don diɲɛ ɲuman bɛ se ka kɛ cogoya min na mais a silamɛya de b'a fɔ ko ka lahara fara a kan an b'o dalilu sɔrɔ cogo di i bɛ taa sɔrɔ Alahu Taala bɛ kuma an fɛ alikuranɛ kɔnɔna na a ko wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka mina dunya a ko Alahu Taala ye fɛn mun d'i ma diɲɛ in kɔnɔna na ko ala ɲini ni a ye fɛn mun dira a ma a ka ca o dɔ bɛ yen o b'a ye nafolo dira ale ma dɔ bɛ yen fanga dira o ma dɔ bɛ yen kɛnɛya dira o ma dɔ bɛ yen c'est-à-dire que adamadenw ka position tɛ kelen cogoya mun na ala ka man sɔnfɛnw kɛ kelen tɛ mais o sɔnfɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka Alahu Taala sɔrɔ ni a ye o de ye ka ala ɲini ni fɛn mun dir'e don i ma wala tansa nasibaka mina dunya nga i harjɛgɛ ye mun ye diɲɛ in kɔnɔna na i niyɔrɔ ye mun ye diɲɛ in kɔnɔna na k'i kana ɲinɛ o kɔ dɛ i kana ɲinɛ o kɔ kɛnɛya mun b'i bolo dɔ di ala ma i ka dɔ ta i yɛrɛ ye ayiwa nafolo min b'i bolo dɔ di ala ma i ka dɔ ta i yɛrɛ ye donc dɔnniya min b'i bolo dɔ di ala ma i ka dɔ ta i yɛrɛ ye donc kuma in laɲini de filɛ yen est-ce que i bɛ k'a faamuya donc a silamɛya de nana ni o de kosɔn kira alayhi salatu wasalam a ko anw ma k'i ka baara kɛ i ka lahara kama i b'a fɔ ko sini k'i bɛna sa mais k'i ka baara kɛ i ka diɲɛ kama i komi i tɛna sa fiyewu donc silamɛya de fɛn kelen pe mun b'a la k'a fɔ a ye diɲɛ ni lahara fara ɲɔgɔn kan kama sɔrɔ a si tɛ si cɛ an bɛ ala deli ala k'an bɛn sababu ma n hakili la faamuya sɔrɔ nin kɔrɔfɔ la ayiwa DBS TV lajɛbagaw ko fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a ɲini aw fɛ a ka taa an ka page aimer ko abonner ka tila ka partager YouTube Facebook Instagram o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ wele bila halisa dɛmɛbaga jɛkuluw ma u ka na an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula minnu ale tɛ san sɔrɔ juru kɔ aw minnu bɛ fɛ k'aw selo ni jɛmukan in na numéro minnu bɛ ka tɛmɛ écran duguma nin wagati in na a bɛ olu ta a ka ca ala fɛ ani an ka ɲɛmaya bolo maaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ustaz Adam Sise halisa ani i bɛ ɲɔgɔn bolo lamɔ kama silamɛya kɔnɔna la silamɛya yɛrɛ ka lamɔ den kan a bɛ daminɛ wagati jumɛn fo ka taa se wagati jumɛn ma ok o ɲininkali a ɲininkali in fɛrɛlen don i komi a kɔrɔlen don cogoya mun na a silamɛya ka lamɔ den kan n'an ko k'an bɛ kuma o kan o bɛ daminɛ depuis ni
den mana fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ depuis maa yɛrɛ ma furu kɛ fɔlɔ a silamɛya ka lamɔ den kan a bɛ tali kɛ depuis yen na bon ka d'a kan o ye fɛn min b'a la k'a fɔ a jurulama de don silisila de don n'i bɔra yan i bɛ na ɲɛ n'i bɔra yan i bɛ ɲɛ bon nin yɔrɔ in dilanli a gulon bɛ tɛmɛnen na maa mun bɛ yen ka m'a sɔrɔ i ma furu fɔlɔ depuis yen nɔ e bɛ fɛ ka du qualité mun sigi e bɛ fɛ ka den qualité mun sɔrɔ i b'i ka lamɔ daminɛ depuis yen nɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye depuis e ma furu kɛ fɔlɔ i bɛ Alahu Taala deli ka dugawu de kɛ Ala n bɛ fɛ i ka muso diyan mun bɛ n dɛmɛ n ka diɲɛ na mun bɛ n dɛmɛ n ka lahara siga t'a la k'a fɔ Ala bɛna muso mun d'i ma i ka o dumuni in kɔfɛ ani kalansiraya kɔfɛ o bɛ kɛ muso ye mun b'i dɛmɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i komi muso fɛnɛ a tɔɔrɔ e fɛnɛ ni b'o dugawu kelen kɛ cogoya min na donc o b'a yira k'a fɔ e y'i ka den lamɔ daminɛ depuis i ka jeunesse kɔnɔna na e bɛna den minnu sɔrɔ o den ninnu fɛnɛ ni depuis ni denw bɛna na sɔrɔ tumana mun na e bɛ taa sɔrɔ a silamɛya kuma de b'u tulo kɔrɔla la depuis n'u fitini i komi n y'a fɔ cogoya min na lamɔ définition na e bɛ mɔgɔ in lamɔ dɔɔni dɔɔni i y'a faamuya taa nin sira fɛ bɔ yan nɔ don yan nɔ nin kɛ tan tɔ donc parce que e diinɛ mun kala k'o dɔn a silamɛya bɛ e bolo cogoya mun na siga t'a la k'a fɔ e b'i den de don o sira fɛ maa mun bɛ k'a fɔ menuisier de don n'a bɛ fɛ a den ka kɛ menuisier ye yala a bɛ taa den bila mécanicien ka yɔrɔ la wa a tɛ taga n'a ye o siga t'a la k'a fɔ a bɛ den gɛrɛ a yɛrɛ la depuis a fitinin a b'o cogoya la tɛgɛrɛ fana bɛ ten hadamaden i bɛ fɛ i den ka kɛ mun ye siga t'a la k'a fɔ i bɛ gɛrɛ n'a ye o yɔrɔ in na maa d'a ma i bɛ fɛ i den ka kɛ silama ɲɛnɛma ye e dun ye silama ɲɛnɛma ye siga t'a la k'a fɔ o sira ye mun ye i bɛ den gɛrɛ o la depuis n'a fitinin donc o bɛ daminɛ depuis ni den tɛ ko dɔn fɔlɔ est ce que i y'a faamu o bɛ daminɛ depuis den tɛ ko dɔn fɔlɔ donc den ka kodɔnbaliya o bɛ wagati jumɛn ka taa se wagati jumɛn ma den ka kodɔnbaliya i b'a sɔrɔ dɔnnibaga caman b'a fɛngɛ k'a daminɛ den san 6 ka jigin o temps in kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ foyi tɛ mun b'a la k'a fɔ an bɛ se ka imposer den kan i y'a faamuya mais an bɛ se ka ko yira a la i y'a faamuya i bɛ taa sɔrɔ waati in na den hakili bɛrɛ tɛ a fɛ mais k'a daminɛ san 6 la ka yɛlɛ wali kelen san 7 i bɛ taa sɔrɔ den bɛ commencer a bɛ bɔ a yɛrɛ kalama bon donc min ye baaraw ye i bɛ se ka baara caman di a ma a bɛ se ka baara minnu kɛ naam. d'accord o lamɔ kɔnɔna la halisa an bɛ to yen nɔ silamɛya kɔnɔna la i n'a fɔ seli kiti n'a ɲɔgɔnnaw kosɛbɛ den bɛ se ka don seli la ka se niveau jumɛn ma. ayi i ka o ɲininkali in a diyara n ye kosɛbɛ kira ka hadisa dɔ b'an bolo mun b'a la k'a fɔ hadisa in sallallahu alaihi wa sallam dɔnnibagaw kumana kan kosɛbɛ n'o ye kira b'a fɔ hadisa in na murru awladakum bisalati 7 sinina wadribuhum alaiha 10 wa farriqu bainahum fil madaji ni hadisa mun filɛ ye hadisa in nana nacogo caman na dɔnni kitabu kɔnɔna na ayi mun ye hadisa kitabu baw ye olu kumana ni hadisa in kan kosɛbɛ hadisa in nana nacogo caman fɛnɛ na riwaya caman na a bɛ an ka laɲini mun ye hadisa in kɔnɔna na o de k'a fɔ kira bɛ k'a fɔ alayhi salatu wa salam ko a ye denw bila sali la 7 sinina o san 7 o kɔrɔ ye ja den mana se san 7 a ɲini bɛ mansa fɛ i ka seli ɲɛ yira den na san 7 ko an k'u gɔsi a nɔfɛ san 10 donc san 7 mun bɛ yen n'o fɔra sisan kuma in laɲini ye jumɛn ye o kɔrɔ ye k'a fɔ ka den dege seli la le tamrin entraînement sɔnni k'a to a ka balikuya ka se donc san 7 i komi n y'a f'i ɲɛna cogoya min na den bɛ hakili sɔrɔ daminɛ san 6 ka don 7 kɔnɔna na o kosɔn kira ko ni den sera san 7 an ka seli dege a la an k'a dege seli la an ka seli kɛcogoya yira a la an k'a minɛ ka taga n'a ye misiri la an fɛ n'an bɛ seli du kɔnɔ an k'a jɔ an kɛrɛfɛ walisa a ka se ka seli in kɛcogoya ye a k'a faamuya a ka entraîner a la bawo ka da ka si baara de don et puis seli de ye baara ye silamɛya kɔnɔna mun b'a la k'a fɔ hadamaden n'a tɛ fara fiyewu maa dama i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ maa dama i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ hadamaden n'a tɛ fara fiyewu bana t'a to a bɛ dabila voyage t'a to a bɛ dabila sɛgɛn t'a to a bɛ dabila i t'a sɔrɔ silamɛya seleke tɔ minnu bɛ yen olu gulonnen don fɛn wɛrɛw la i n'a fɔ se ni kɛnɛyaw sun ni hiji ninnu ni fɛn jaga b'o cogoya la mais sali de gulonnen tɛ foyi la i bi lahala o lahala la maa dama hakili in kɔni bɛ baara kɛ siga t'a la k'a fɔ sali ɲinilen don i fɛ donc ka se ka denmisɛnnin dege o la o ye si baara mun ye fo a tigilamɔgɔ ka dege a la joona o kama depuis a san 7 kira ko an ka denmisɛnw dege seli la an ka denmisɛnw dege seli la donc o la sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔnnibagaw bɛ kuma nin kan dɔw bɛ na ye k'a fɔ n'a ye san 7 daminɛ dɔrɔn baara in bɛ daminɛ
dɔ b'a ko non ko ni san 7 dafara tuma na mun na k'a bɛ sɔrɔ ka baara in daminɛ mais c'est que si kuma mun bɛ yen ni fɛn bɛ ka bolo kɔnɔna na o de ye k'a fɔ san 7 hadamaden bɛɛ lajɛlen kan bɛ k'i janto a la ka den degeli daminɛ seli la o point in na fɛn dama dama bɛ bɔ a kɔnɔna na o ye jumɛn ye kira ka kuma in kɔnɔ a ko a ye denw bila sali la donc kuma in ɲɛsinnen don jɔn de ma a ɲɛsinnen don parents de ma dɛ kuma in ɲɛsinnen don parents de ma k'a fɔ responsabilité bɛ aw bolo aw ka denw dege seli la donc ja parent ni mun filɛ yen ni ma den dege seli la nin yɔrɔ in na e ye kira ka kuma in fɔ ɲɔgɔn ye dɛ den san 7 ni ma den degeli daminɛ seli la o kɔrɔ ye k'a fɔ responsabilité dɔ bɛ yen i ma mun kɛ donc i bɛ ɲininka ko in na alikiyama don na fo adamadenw k'a faamuya k'a fɔ Alahu Taala ko ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara Ala de ko anw ka n'an ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ tasuma ma a man di anw y'anw ka jeni munna denbaya mun bɛ yen n'an bɛ taa dumuni ɲini ka na d'u ma an bɛ sɛgɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o kama anw bɛ tɔ olu ka taga tasuma kɔnɔ cogoya mun na cogo di donc o la ka bɛn o ma kira ko k'an ka denw bila sali la san 7 responsabilité bɛ faw de kan ani baw aw de bɛ denw dege sali la depuis n'u si sara san 7 Usazi ka kuma latigɛ tɛ ne y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ mansaw ka seli ko tɛ ten don o denw ka lamɔ o bɛ kɛ cogo di Jamil donc on tun bɛna se nin yɔrɔ in ma mais komi i ka ɲininkali nana n'a ye n b'a traiter nin waati in na sisan o ye mun ye manque d'éducation mun n'an b'a kɔnɔna na o de y'o ye bawo ka d'a kan ko i ma kuma daminɛ na n ko e tɛ se ka kɛ maa ye e ye mécanicien e bɛ tila k'i den ta ka don menuisier e dun bɛ fɛ ka kɛ mécanicien o tɛ se ka kɛ o c'est que o b'a yira k'a fɔ baara mun b'e bolo e bɛ baara min na e ma valeur de k'a la baara mun b'e bolo e bɛ baara min na i t'a valeur dɔn i t'a dɔn donc e tɛ fɛn mun dɔn e bɛ se ka kariya k'i bolo fɛn dɔ la cogo di c'est très difficile ne ma fɛn mun faamuya cogo di e bɛ se ka ne la convaincre ko ne ka mɔgɔ wɛrɛ la convaincre o ko la tɛ se o n tɛ se o de kama i bɛ taa sɔrɔ an ka denmisɛn caman bɛ yen minnu b'a la k'a fɔ u bɛ kɔrɔ seliko t'u ka programme foyi t'u ka programme na foyi tɛ mansaw ma seli in faamuya mansaw ma silamɛya in yɛrɛ faamuya olu m'a faamuya responsabilité min b'u kan o kama denw tɛ se k'a kɛ voilà sinon mansa ka responsabilité a ka den bila sali la depuis ni a fɛn o de kosɔn an ka philosophie dɔ ko ten Karl Marx ni ma fili ale de ko a ko n'i ye den tan di ale ma i bɛ fɛ den ninnu ka kɛ fɛn fɛn k'ale bɛ se ka k'a bɛɛ lajɛlen i ko mun ka kɛ zo i ko mun ka kɛ ɲuman ye i ko mun ka kɛ nin ye walahi k'ale bɛ se ka k'a bɛɛ lajɛlen bon ka d'a kan o ye éducation de i bɛ den bila a sira kan de mansaw tɛ o min kɛ dɛ olu ka responsabilité mun bɛ yen n'o b'u kan o t'o de dɔn kɔlɔlɔ mun bɛ nin ko la o t'o de dɔn kira alayhi salatu wasalam a ye kuma dɔ fɔ a ma k'an ka siran kuma ɲɛ dɛ a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ko bɛɛ lajɛlen ye gɛngɛlikɛba de ye awa an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka an ka gɛngɛlifɛn na alikiyama don na dutigi ye gɛngɛlikɛba ye a ka du kɔnɔna na i bɛ ɲininka i muso ni denw bɛɛ lajɛlen kungo la alikiyama don na i komi muso e bɛ ɲininka i cɛ ka kungo la alikiyama don na ani i y'a ka du mara a kɔfɛ cogo di donc nin ye fɛn mun b'a la k'a fɔ a bɛ masiran n'a fɔra denbaya mun bɛ yen olu ka sɛgɛn k'o kama e ka dɛsɛ k'olu bila ala ko sira fɛ olu ka taa kɛ sababu ye k'e ka alijanna kɔnɔ bɛ bala alikiyama don na a kan bɛ ka masira wallahi alikiyama don na maaw bɛ na maa minnu b'a la k'a fɔ u ka ɲumanya bɛɛ lajɛlen dafalen don mais u denw bɛ kɛ sababu ye k'u don jahanama kɔnɔna na donc ka d'a kan den bɛna fɔ ala e bɛ ka ne fa bila ka taa e bɛ ka ne ba bila ka taa wallahi ala dugukolo sanfɛ tile kelen a ma deli k'a fɔ n ma ko n ka wuli ka seli a bɛ sigariti in bolo a ma deli k'a fɔ ko n dabila kojugu fan si tɛ yen ne tɛ mun kɛ n'a delila k'a fɔ n ɲɛna ko n k'a dabila a ye problème lase ma a ma problème lase ma donc denw ka hinɛ mun bɛ e la ka ɲɛsin den ma o kan'i bali ka den kun fajari la o de kosɔn kisa duman dɔ bɛ n bolo nin yɔrɔ in na yan nɔ denmisɛnnin fitinin dɔ o de kosɔn karamɔgɔw ka kan bɛ ka fo u ka baaraw la u ka dume a ka fɛnɛni mais sisan karamɔgɔya ni sisan denmansa bɛɛ lajɛlen kelen don kelen an bɛ hɔrɔnlen min na an si tɛ k'a dɔn bilen tayi karamɔgɔkɛ ye kumana sali kan tellement a kumana sali kan fajiri seli nafa den a y'a kanu ka taa fajiri la a ko ba ma sini bɛ n kun n bɛ taa fajiri la ba ko baasi tɛ fajiri seli ba ma sɔn k'a kunu sɔgɔma ba y'a kɔnɔ k'a ka taa lakɔli la a ko ba ma ne ma fɔ i ka n kunu fajiri la wa ba ko n ɲinɛna a ko sini bɛ n kunu sini seli ba ma sɔn k'a kunu kalanyɔrɔta ɛri ba y'a kunu a ko ba ma kunu ne ye kuma min fɛ na a ko n ɲinɛna a ko n tɛ ɲinɛ dabɔnkama de don a ko maa dama e tɛ ne kunu ka taa fajiri la o tuma la ne ka kalanyɔrɔta ko bannen don n tɛ taa kalanyɔrɔ la n tɛ taa kalanyɔrɔ la donc o kɔrɔ ye karamɔgɔkɛ ye idéologie min don a kun na éducation ɲɛna a faamuyala fɛnɛ ni est ce que o den qualité bɛ se ka kɛ maa ye mun bɛ kɛ dangaden wa
la siga tala ka fo no ya ka dinɛ fɔ o y'a ka dinɛ fɔ ma cogoya min na o tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ o sira kan mun b'a la ka fɔ n'a t'a bila dinɛ sira ɲuman kan donc f'an ka lamɔ nin cogoya la f'an ka denw lamɔ nin cogoya la denw mana lamɔ ni nin sinama ye ni nin éducation ye walahi u bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ dinɛ kama nka ni denw ma lamɔ nin sira kan ko caman b'a kɔnɔna na ko caman b'a kɔnɔna na an bɛ Ala deli Ala k'an bɛn sababu ma inshallah. Naam. Ustaz n'an bɔra seli hukumu kɔnɔna na den kan ka don sun na a san joli? Den kan ka bɛ ka don sun na seli la nin bɛɛ lajɛlen ye waati kelen de ni nin waati ninnu sera dɔrɔn san 7 maa dama e yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ se k'a kɛ i b'a bila la dɔɔni dɔɔni o misaliya o ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ kira alayhi salatu wa salam tumana min na ashuraw sun ɲinina mɔgɔw fɛ k'an ka ashuraw sun n'o ye jɔmɛnɛ kalo tile 10 o sun in na sahabaw ko o waati la ko i b'a sɔrɔ k'olu tun bɛ u denw i y'a faamuya olu tun bɛ denw bila u ka sun a don na u bɛ kulonkɛfɛnw caman ɲini den ni den nana ko kɔngɔ bɛ na u bɛ kulonkɛfɛn d'a ma walisa a ka se ka sun tigɛ makɔnɔ ni a ye walisa a ka sun ka se ka baraji sɔrɔ u fɛ est-ce que y'a faamuya donc sun ani sali nin bɛɛ lajɛlen ye waati ye mun b'a la k'a fɔ ni denmisɛnnin sera san 7 a bɛ se ka ala ko baara bɛɛ lajɛlen daminɛ e mansa mun bɛ yen ne y'a bila a la i bɛ a baraji sɔrɔ e komi den fana bɛ a baraji sɔrɔ mais bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ den ka salibaliya san 7 jurumi t'a kana bon ka d'a kan kira y'o fɔ an ɲɛna o fɛ Allah qalamu an salasin donc ani sabi hatta yahtalim ko maa 3 bɛ jurumi tɛ sɛbɛn o kun maa mun bɛ k'a fɔ denmisɛnnin don f'a ka baliguya donc denmisɛnnin jurumu tɛ sɛbɛn a kun mais n'a ye baara ɲuman min kɛ o baraji bɛ d'a ma maa mun fana y'a bila baara ɲuman in na a baraji bɛ d'o ma bon ka d'a kan kira ka kuma wɛrɛ bɛ yen a ko maa mun bɛ k'a fɔ i ye hɛrɛ sira yira maa la o hɛrɛ in e bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la kamaa sɔrɔ foyi ma bɔ nin tigilamɔgɔ ka baraji la donc sali fɛn belebeleba don mun b'a la k'a fɔ denmisɛnnin b'a daminɛ a san 7 i bɛ taa sɔrɔ hali n'a ye kira ka hadisaw lajɛ i bɛ taa sɔrɔ kira ka sahaba dɔw tun bɛ yen minnu b'a la k'a fɔ denmisɛnnin fitinin don u tun bɛ seli ni mɔgɔw ye u tun bɛ seli ni mɔgɔw ye k'u si to san 7 san 6 Amru bin Salamata ale bɛ k'a ka kisa lakala ɲini ale ko ko tumana min na olu tun b'u ka burusi kɔnɔna na olu tun bɛ bɔ Madina sira kan maa minnu bɛ taa Madina ka segin olu b'u ɲininka ko mun de bɛ yen mun de bɛ yen o tun b'a fɔ ko cɛ kura dɔ nana n'o ye kira ye u bɛ ka kuma kira ka tantɔ ko a y'a kɛ tan walikɛla a bɛ ka nin fɔ tan k'olu tun bɛ to ka maa minnu silamɛyalen olu tun bɛ to ka selisɔrɔ kelen-kelen minɛ u la tumana min na ale fa taara ale fa silamɛyara ale fa nalen ale fa nana seli ɲɛfɔ olu ɲɛna seli bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan ko u ko k'u ka seli ni mɔgɔw ye a don mɔgɔ ma sɔrɔ mun b'a la k'a fɔ kuranna caman b'a kun komi ale fa ale bila ale tun bɛ seli ni mɔgɔw ye ale fa ale o y'a sɔrɔ san 7 ou san 6 dɔnniya tun b'a la san 6 ou san 7 donc ni san 6 den bilala a ka seli ni mɔgɔw ye maa minnu ye baligu ye donc yɔrɔ kɔni n'a fɔra ko k'o dege seli la kɔni o ye fɛn mun b'a la k'a fɔ o de ne kɛ ka kan donc hiji bɛ ten ni donna seli fɛn silamɛya baara o baara kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin mun b'a la k'a fɔ a ɲɔgɔn misaliya bɛ yen bon ka d'a kan muso dɔ bɛ yen don dɔ la ani kira a tun bɛ hiji la a ko kira ma ko yala ne den mun filɛ den tun b'a bolo hiji kɛyɔrɔ hiji bɛ nin ye wa kira ko aha hiji b'a ye a baraji b'a ye a ye fɛnɛ ni a bɛ e ye bon ka d'a kan e de y'a tɛgɛ minɛ ka na n'a ye hiji kɛyɔrɔ la donc a silamɛya baara bɛɛ lajɛlen denmisɛnw dama ka kan u ka lamɔ a kan a bɛ baraji di e maakɔrɔba ma denmisɛn ninnu fana bɛ lamɔ nin fɛn sinama in kan awa n'u lamɔnen ne ayi u bɛ se ka sacrifier a kama don nataw la naam inshallah ok halisa DMS TV lajɛbagaw foli bɛ aw ye k'a fɔ ni an ye halisa dɔnnibaaw ka kɛnɛ olu kɔnɔna la an ka bi thème o ye l'éducation des enfants en islam denmisɛnw ka lamɔ silamɛya o kɔnɔna la an ka bi maa welelen Ustaz Adam Sise ka bɔ Badalabugukaw fɛ yen nɔ Ustaz an bɛ taga i fanfɛla la halisa den ka lamɔ bɛ daminɛ a masa ka i y'a fɔ depuis a fitinin k'a ta san 6 ka jigin mais a bɛ se ka dan k'a ta san 6 la ka yɛlɛ ka dan niveau jumɛn na masa a bɛ se k'a fɔ ko masa ka responsabilité dɔgɔyara den ka lamɔ kan masa ka responsabilité tɛ dɔgɔya den ka lamɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na madame a den de don ale de b'a kɔlɔsi a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na i bɛ taa sɔrɔ waati dɔ de bɛ yen o lamɔ ka girin ka tɛmɛ waati dɔ kan par exemple an ye waati mun fɔ yen a bɛ fɔ a tufulatul mubakira denmisɛnya waati mun b'a la k'a fɔ o kɔnnen don kosɛbɛ o temps in kɔnɔna na den ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye fa de ye den tɛ se initiative foyi tɛ den bolo mun b'a la k'a fɔ a bɛ baara kɛ n'a ye a ka fɛn bɛɛ de bɛ fɔ a ɲɛna o waati donc o waati fa ka baara ka bon e komi ba ka baara ka bon cogoya min na donc a bɛna se san 10 niveau ma fo ka na se a ka baliguya niveau ma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ irshadatu ye k'a bilasira
donc k'a daminɛ san 10 fo kana se a ka balikuya waati ma o waati ninnu na bilasirali bɛ kɛ et puis fɛnɛ docteur bɛ k'a kan o kɔrɔ ye an bɛ sinsin a ka lamɔ kan kosɛbɛ ayiwa nin waati in na ko dɔ kun bɛ o ɲinilen t'i fɛ cogo dɔ la mais sisan a ɲinilen do i fɛ o cogoya la par exemple an ko i ma ko sali la san 7 an b'a fɔ a ɲɛna a ka seli donc 3 ans b'i bolo fo ka se san 10 ma an b'a fɔ a ɲɛna na seli n'an bɛ taa misiri la an b'a minɛ an nɔfɛ an b'a jɔ an kɛrɛfɛ donc n'a sera san 10 ma an b'a fɔ a ɲɛna k'a ka seli n'a ma seli an b'a a fari bɔ a nɔfɛ han donc o b'a yira k'a fɔ yen nɔ lamɔ degré ka bon ka tɛmɛ dɔ in kan est-ce que i y'a faamuya kuma o kuma a bɛ ka ko dɔn ka taga donc kuma o kuma dɔ bɛ fara responsabilité kan fo a yɛrɛ ka kɛ a yɛrɛ ka kotigi ye waati mun na donc n'a yɛrɛ kɛra a yɛrɛ ka kotigi o ye waati mun na ni biki talen don a yɛrɛ kan n'o ye a san 15 dafa wali kelen balikuya tamaserew yera a la donc n'olu yera a la donc fa ka responsabilité bi dɔgɔya bon ka d'a kan den yɛrɛ sisan a bɛ kɛ maa ye mun b'a la k'a fɔ a bɛ ɲininka a yɛrɛ ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ bɛ ɲininka biki b'a yɛrɛ ka san donc a yɛrɛ bɛ ɲininka a ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na donc o yen nɔ i b'a sɔrɔ fa ka ba oral bɛ dɔgɔya ba ka oral bɛ dɔgɔya u kɔni ta bɛ kɛ bilasiraliw ani fɛnw ye a kana se ka don haramu kɔnɔna na cogoya mun na sinon ni den ye fɛn bɛɛ kɛ o temps kɔnɔna na balikuya kɔni kɔfɛ a yɛrɛ de bɛ ɲininka o ko in na a yɛrɛ de bɛ ɲininkali tun bɛ o yɔrɔ de kan sabula o ɲininkali tɛ sɛbɛn fa kun dɛ d'accord o de la a bɛ dɔgɔya dɔɔni olu b'a kɛ bilasirali ye kosɛbɛ d'accord kosɛbɛ inchallah ala ka ɲɛ ka d'a ma ayiwa alhamdulillah message an bɛ taga i fanfɛla la halisa denmisɛnninw ka lamɔ kɔnɔna la dakuruɲɛ laban minnu mana k'i bolo i bɛ se k'olu kɛ an bɛ sɔrɔ ka jamukan kuncɛ ni ala ka inchallah an bɛ ala fo kosɛbɛ bari silamɛw lamɔ ye fɛn mun b'a la k'a fɔ société tɛ se ka taga k'a to donc a kana k'an kɔnɔ ko silamɛya ka lamɔ dalen don seli kɔnɔna na wallahi silamɛya kumanen don société fan bɛɛ lajɛlen kan i ti diɲɛ foyi sɔrɔ hadamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ko silamɛya ma kɛ cogoya fɔ la wali kɛla ma kuma kan hari fo ka taa da hadamaden i ka dumuni a kɛcogoya a silamɛya kumana fɛ hari ka taa da banɔgɔta a kɛcogoya a silamɛya kumana kan n'i t'a dɔn i t'a dɔn de sinon wallahi foyi tɛ yen a silamɛya ma kuma mun kan tellement a mago bɛ hadamaden na cogoya min na tellement a mago bɛ ka hadamaden dilan cogoya mun na donc o kama an k'an janto a silamɛya ka lamɔ la an ka recherche kɛ fɛn kan an ka kalan kɛ kira ka tariku la ani sahabaw ka tariku la ani maa ɲuman tɛmɛn'u ka tariku la u tɛmɛna sira minnu fɛ olu sera ka diinɛ in ta cogoya mun na n'an y'o kalan k'o dɔn a dusu ka se ka don an yɛrɛ la an ka se ka baara kɛ o cogoya la donc denw ka lamɔ in fɛn dɔ mun b'a la k'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka ban fɛn dɔ mun b'a la k'a fɔ a tɛ se ka bɔ ka ban an ye denmisɛnnin caman sɔrɔ minnu b'a la k'a fɔ u ye baara ɲuman caman kɛ u ka denmisɛnya kɔnɔna na n bɛna exemple dama dama ta o la kira alayhi salatu wa salam a tun bɛ seli la don dɔ a muso dɔ fɛ n'o ye Maimuna ye Maimuna ale ka denkɛ kan ka se Ibn Umar ma a fɔ Ibn Abbas ma n'o ye Abdullah ibn Abbas de bɛ ka hadisa in lakalan ɲini a ko nin don in na ale taara si a tɛnɛmuso fɛ n'o ye Maimuna ye ko kira wulila ka nafila seli la kira wulila ka nafila seli a ye arakan dama dama seli k'ale wulila ka n'i jɔ a kɛrɛfɛ Abdullah ibn Abbas o y'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin de don ale y'i jɔ a kɛrɛfɛ kira y'ale tɛgɛ minɛ k'a jɔ a ŋini kɛrɛfɛ u ye seli nafila tɔ seli ɲɔgɔn fɛ donc n'o ye nafila ye kira ma a to yen a ka fɛn et puis nin su waati in kɔnɔ kira ka nafila dun tun bɛ seli su tile sabanan de o kɔrɔ ye ka kun fajiri la kira tun b'a ka nafilaw de seli o temps kɔnɔna na donc faama b'alu ka seli waati tɔw donc denmisɛnnin kan ka deli a la a dɔ wɛrɛ ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ maa caman bɛ an ka hari nin waati in na minnu b'a la k'a fɔ muso ɲumanw don walahi u kɛlen don ka denw lamɔ ka ɲɛ kɛlen don ka denw lamɔ ka ɲɛ an bɔra ka taa kalanyɔrɔ dɔ la an taara sɔrɔ denmisɛnnin fila bɛ yen f'a ma ɲɛ direction ye denmisɛnnin ninnu fa wele ka na n'a ye kalanyɔrɔ la a ye den ninnu lamɔ cogo di ɲɛnɛmaya fan bɛɛ lajɛlen fɛ den ninnu non 100% de don ala ko fan fɛ kɔni non kulen tɛ yen donc u ye fa ɲininka fa ko wallahi ale muso ka cɛsiri sababuya ale ni ale bɛ si ka dugawu minnu kɛ k'o de ye den ninnu kɛ tan tɔ donc o la o kɔrɔ ye k'a fɔ orali mun b'an bolo den ninnu lamɔ na fɛn de mun b'a la k'a fɔ a ka ɲi kosɛbɛ o kama an bɛna muso dɔ ka jɔyɔrɔ f'i ɲɛna yɔrɔ in na a y'a den lamɔ ala ko ka cogoya min na ni muso in den nana a k'a ma ko n mago bɛ bebedeni na ma muso k'a ma ko bebedeni tɛ ɲini mɔgɔ fɛ dɛ k'i bɛ bebedeni ɲini ala de fɛ i bɛ taa i bɛ saliji ta su fɛ bɛɛ dalen kɔfɛ i bɛ arakan fila seli k'a fɔ ala an mago bɛ bebedeni na n'o kɛra ala bɛ bebedeni d'i ma a ko han muso ko ɔhan sufɛ bamuso y'a jateminɛ a wulila mɔgɔw dalen kunna ka saliji ta ka sali ka tɛgɛ jan o y'a sɔrɔ bamuso ye bebedeni san sugu la ka na bamuso y'a sunɔgɔlen to ka taa bebedeni bila a kɛrɛfɛ
dugu de la willa bi ko ma chane ka kuma cha don dem sa ko nana be nyini ngale ka ko ma ko e mala yare de jigi nane bibi de na ko ay ala ma jigi kana nay ne e silimu ga ka ala deli ala be shi ko kuma inta ko bla ala ka jondo kunate o tigi be ta bibi de nyini kana dima awa be te bi fen nyini shuf e kan la mo influence chuga amna min din siga ta la ka fo na be fen nyini abado ka fo ala de be siga fen di mo osno ma te siga fen di mo do abo chuga di la anga dum la mo islam ka education nyine maka siga ta la ka fo abe on deme awa dum tike fitri wala ma be ni di la muslim ka ibe siga di la mo fen be ka bi jam fa islam ya o sa ke fifu sans jamais dan Allah taala de libe se mala ka dama inshallah naam alhamdulillah doni DMS TV la jabago doni boko kene hambe aw fu ka walin nando ka hin aw fe alsa akata nga jemu kan nu eme ku abonné fo ka tase ka partager YouTube Instagram WhatsApp Facebook fo ka tase réseaux sociaux bela jele mani be sura bela jele sanfe anga fu nu walin nando bi aw bela jele kambe anyini anga usas fe e haklina duma be alera la anga société tabulu la bi la mo kumu konnala apsiga la dikan duma udi an la jabago ma fo ka tase aw yero ma la konna la nga société konna la amala de ya rabbi ala kambe sawama nga société tabulu la makola bi vraiment armade mumbe ni hakli mai ni sigira ka lage abi jibla inyeka abi maduzu ka shiko sebe bo kadaka ambe ga ka fo mau chesrino la mola chesrilo yere de mais la qualité du mendido ko mo go be donga kenya donga propriété abana mais ta soro hari kasi don bago yere kan niveau ma dola ma minu be ni ma kala londo kata e ka fo o be ka islamai ta ka blow nyefe ko vision de do mon bala ka fo o de devenir e ba e ka fo atama sere ka do anga suite kono ko sebe nga suite kono ko sebe do kama bala jide kan be ka changement sirata nga sira changement sirata bo kada ka e be ka bara mun ke ni mala convoquer ni bara ni kado ka fo ni bara ni ka bo bala ka gele ka sigi yeredi an ko be problem sigi mi mawde ka fo fe ma famia de machife na famia lindo wali kele famia ba de kado ko de kama min digin konnana suna na famia lindo sigata la ka fo changement bina wa sigata la ka fo la halaye be fali Allah taala ko te inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim la la timma kala halaya fali jama kulula fu yere ko kala halaya changer donc en kanga éducation système changé ka demsão ni Allah taala gere nyona walisa nui Allah taala don o sika on don juga mona maintenant demsão ni shinje ma kuma sika taala ka fa kofe akolo de be kala ka sigi on ma donc kama ma bela di lenki jija ma mi hakli mai e ga sika éducation ni make jago ya ka dendo mandar sala jago ya ka dendo qur'an dursila kala on kala ka dendo ala mais emi parai e jija ka sokonna den ka sega ka fendo mun bala ka fo ya ka ala koy den ka sega ka ala koy mondo na sera ko don kallama oka sega ta ala ka falle ni muni o bisoro wala ka benima inshallah ni gande ne ka hakli nay jamani me sega changer chuga mena education chuga be sega changer na nya shira dine famia ni mama Allah subhanahu wa ta'ala ka fa changement bina lamani Allah ta'ala ya rabbi jamani ala ka suma ala ka jamani ni mo ko duna ya rabbi ubisra mun ka ala ku dume aka ni TV mun fanani flen ya rabbi ala ka ka sansoro amani ni mo fa ko ni émission ni partager ala ka emi ala ka sponsor mini bo gadaga ni mu flen ni sadaka jariya de ma be ka fa ga dara men be doni émission ina sigata ala ka fa Allah ta'ala ba ki aljanna sarai awa aw minu fene émission sigi sigata ala ka fo abe baraji sara konnana bo kada ka ni bare mun bala ka fo dume du mama be ni kuma me ka siga do ta ka pratique abala jilin bi do sara abrajila amani Allah taala fa ya rabbi ben sima ala ka dam dina famu ma ala ka dam qul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب أنا فاهمنا بلاجل أفو أو ينينكتوي أو كل غرزي بي دوني بوكا كني علي سانفي أمبي أنا أستاذ آدم سيسي كابو بدل بوغو كبلاجل فو أتولا أمبي أنا كانوا بغو فنفو ومنو بي أنلاجي سانا أني وقتي بلاجلنا أكاو كونتيني ألسا كاو أبوني أنا باجولا والسا أبسيغا بو أكا السلام يكو تشاما كلاما sabula ala ko somi ya khali bato hakani ni gado donc ni ala ka je ambe ubara dila ambe awfu ka wala ni mado ka fu awye ni ala ma nga jona akambe sigirema wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين